Très, très urgent. Dieu merci, Une bonne Assimi est nouvelle venu. Très, très incroyable. Dieu merci, voilà pourquoi galon sugu bɛɛ bɛ tigɛ ka da an ka sɔrɔsiw la k'u bɛ ka fagali kɛ. Parce que Azawadi plan tun bɔla Faransi bolo ka ban. Faransi tun ye Azawadi plan dilan ka ban. Faransi ni carte a dilanna Faransi de. Le journal Le Monde a b'olu ka bureau de kɔnɔ à Paris. Vous voyez ça? Je vous en prie, vous regardez bien. Ça, c'est la carte du Mali. Le jaune, c'est la carte du Mali. C'est pas? Bon. La carte du cette carte-là, ça se trouve dans le siège du journal Le Monde en France. Maintenant, ni quartier ni. Ali Mali autorité, Madala ni Mali autorité ni quartier. La France a écrit, à Flanné, je vais lire pour vous, hein, quand on vous parle, Azawad. Dans le nord du Mali, hein, où il y a Tigre, et puis j'ai écrit Azawad. Ça, c'est la France. Si vous avez besoin de la carte, faites la demande, je vais vous envoyer. Donc, la France, quand ils avaient demandé, vous croyez que les accords d'Alger, là, c'est pourquoi? Vous croyez que les accords d'Alger, c'est dans l'intérêt du peuple malien? Parce que la France a déjà mis dans sa tête, la France a déjà conçu une carte avec les Nations Unies. Et dans cette carte, le Mali est divisé en deux. L'Azawad ne fait pas partie du Mali. L'Azawad, l'Azawad, l'Azawad. Je mets tout le monde au défi. Je mets le journal Le Monde au défi. Je mets les autorités maliennes au défi. S'ils veulent, qu'ils me demandent. Si Assimi n'a pas vu ça, qu'il me demande, je lui envoie ça. Si Abdoulaye Maïga n'est pas sûr qu'il me demande la carte, je lui transfère la carte. C'est quelqu'un qui a photographié ça à l'intérieur du journal Le Monde pour me l'envoyer. Donc déjà, pourquoi le journal Le Monde parle de l'Azawad? C'est que les autorités françaises ont déjà déterminé que l'Azawad ne fait plus partie du Mali. Donc le faux problème avec la MINUSMA. Donc, dans la voilà une des raisons pour lesquelles MINUSMA tse ka toya. Parce que MINUSMA be ka baraka ni de konla la. Azawad bi se ka créer cogo di. O de y'a to n'u ka indépendance langolo den bɛ fêter kuma o kuma, MINUSMA mɔgɔw de b'u cɛ ka taa yen. Parce que a plan a bɛ MINUSMA bolo. Ni plan ni a bɛ MINUSMA bolo. Donc, baara de bɛ ka kɛ nin bɛ se ka la sabati cogo di Mali kɔnɔ. Maliyɛnw, billahi, n'an m'a dɔn Ala ye, a y'a dɔn Assimi ye, mais a y'a dɔn ko Ala de y'a Assimi ci ka na. Ni Azawadi plan b'u bolo. Donc, Ousmane Sonko mana fara Mali kan, k'o fara Burkina kan, a bɛ gɛlɛya, a bɛ gɛlɛya. Le deuxième poumon du franc CFA, c'est le Sénégal. Si le Sénégal part, la Côte d'Ivoire va tomber. Si le Sénégal part, la Côte d'Ivoire tombe. Donc, Macky Sall bɛ se ka fagali kɛ cogo min y'a diya. U fugari denw, jɔn kunnango denw, asidi denw, ɲɛngo denw, Ala k'u bɛɛ ta tiɲɛ. La France dit, Ousmane Sonko est une menace pour notre, ce qu'ils appellent notre économie, la géostratégie. Le Sénégal, vous savez que